unana folo na hakili bala gouvernement du Mali ay délégation bado black ta Russie min nyemgo ya kumanga ministre des affaires étrangères bolo o délégation konanga ministre des finances bala ministre des mines bala et de l'énergie ani ministre des infrastructures unana min négocier encore isuma ko anni oluka coopération abe l'armée fanfelala ni a bi avec a foko l'armée monte en puissance et grâce Mali ni Russie ka coopération odea ke bi keleke minan chama bambolo ambe touriste kere minui et au situation inconala ango risuma si ça on va faire une coopération à 4 thèmes armement drone de cas 4 thèmes défense drone de cas à kata secteur économique là ambe mi fait bi oui ou ba fo mi mako engrais ani carburant pétrole ni gasoil ani blé mimbe burud la ani kanga train anga rai kulawuli o de gala mimbe malika bi u kan deme et sécurité ko fait anga barake au domaine fanala a jarouye ou ka président Vladimir Poutine a ko président Assimi Goïta qui don min blakata ale fait ko jaraye kosobe kulbe se ka fen wo fen ke bi ku bake pour que Malika se ka aka horena dambe ka sige ama unale uma dogu kun kelenke Russie délégation badonana uluni ministre de négociation chamanke una no contrat de Kenya ka foko négociation be continuer semaine kono uba beba ka papier signé en kuma ko bi Mali te bo jonya la do fe kata do fe ka do jonya la tuguni ambe min fe min banga horaya nanga dambe ko bonya nambe fe wo fe nyiniri soufe amba sande anteta garibu yala ambe armement minza amba sande ambe fe minyunu fo ambo fanasa nkuma ko Russie yere exemple dodi nere kalanke Russie abe sambisa ba nyombo o watila Russie bo afa ko Union soviétique ukumbe blé ni fenunu sa occidentaux fait oui embargo ke Russie ka 2014 ou ka président nou ka jamana don oui décision ta ko sisa kube investition ba de ke agriculture là pour que ka jamana don ga dumini ou kana sa yoroshi la tuguni o konna la santan kona yelema kra ko la bi Russie be wari min soro senef sirafe abe mi exporté blé sirafe pétrole nu sirafe Russie be min soro ola o ka chani ale be min soro nabe kelemino exporté nkuma ko Mali fana Assimi Goïta ba fe kake yani transition in kaba senef minon be Mali kono anga se ka solution sera anga se ka dunka fa ka sabati Mali kono yani transition in kaba ubi hali na ma ba gouvernement kura min bena o ba sora isira daile o yekeli aflana uyo hakis gifendo la ko Union soviétique la abe fendi jamana mo parti terudo ko bi aka gelo bolo doni parce que gouvernement et entreprise ou gouvernement tato privé ou de tado nkuma ko ambo don ayerebe minyunu fo anta fukuka damade amba sandi mais achid se kata politique ko jamana minu bankele sisa uba ke politique de kamao donc o de kama Assimi Goïta ni Vladimir Poutine nous benafin minka ou ka gouvernement ni entreprise be barake donc Russie entreprise privée
ani ni anga entreprise privée bena barake ani anga société d'état il faut chemin de fer il faut CMDT il faut énergie du Mali il faut direction nationale des mines donc jamana entreprise baw ani Russie entreprise de bena barake pour que kanga problème nyana yo de fo ka fuye ko ambu fo ko walimando ka président fo ka président Poutine fo président Assimi Goïta togola ka premier ministre fo ne re togola ka premier ministre Medvedev en kuma ka ministre des affaires étrangères akuye layuduta ka bena malila ka mbe ka kono ka invitation ne au renouveler au kona la ko ne re étude que université minla ko université uyene taka ne ke académie membre de l'académie internationale de la communication cabinet 2014 ne au membre de parce que ne de politique droit de là ne be recherche que me livre sebe donc au delà ne kara université membre do parce que ne sebe do de là où ya analyser où ya foko sebe nyuma de do ingénieur Baras Fanfelafe donc uyene taka ne ke académie membre cabinet 2014 ou académie membre de réunion badoke kube jala do black ata dinema kube nefo ko kulu fier lendo ko mo mimbe mi étude ke wuluka école la ko atogobe yoro bela tienre la akui ingénieria de kala mais avec bara minabi ingénieur barate mais ul fier lendo donc yo médaille de black na dima ne varan kuma kumbu fo kombu walinyamando o médaille afleni beaye o yaka diplôme de do afleni uye médaille fana black na kuma ko médaille dongo do nimbeta de baula ni scientifique politique kuma te nimbeta réunion internationale la ou bien ambeta science doni akuma defo ne bo médaille d'ici là parce que mba do médaille kumimbala fanga mimbala kora mimbala donc babla nimbeta de baula peut-être ni transition bana ni beta réunion internationale la mino télécommunication ni science d'histoire parce que mbo médaille do ku fo ku walimando ka fuye ko bi mali be teru de fait kuma teru yo de fuye ba fo ko teru ina fo lolo ni shu korade ibaye ni shu mako itika lolo yo donc si ça oui briefing do dam malika pour que machikana mali ka mali kuma fo donc teru min ben en krefe bi ina fo Russie ani jamana were parce que be hakila ni Russie droit de be barake ante to kuma fo parce que min ban jugo ya lawtu ko kuma fo donc en fana ta fo no de ani Russie droit de te barake o sécurité fanfela lawo économique fanfela lawo ani chama be barake mais mangambe Russie droit de no fait donc ayo de fo ka fo ku ka Russie jamana tigi ka fo nga jamana tigi togola ku ka premier ministre fo ku ka jamana dom befo ka fuye ko bi an décider lendo ante garibuya la ma chife ante o mon fe ma chife amba fe kanga horaya nanga dambe ko siganga jamana mo min bam bonya na me fi mi fa fe ambasa anga war jela ku ba baga juru dana ante fu fe mo chife parce que bonya bo odela ante bo joya la mo do fe katando joya la mo do fe anto la tuguni on veut être un état souverain indépendant uni mami bande me ko sinsi o yantiri min tan de mo la halas beki kasirata yo kuma defo ka Russie jamana don fo ku ka président fo Mali jamana don nu président togola